يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بديت بشر في الله جباو an b'aw fo ka waliɲuman dɔ ka ɲamadali la ka deli ala fɛ ala ka hinɛ n'a ka kisi n'a ka barika ala k'o jiden n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan. Ala kira ko ka bɔ juma la ka na juma la o ye jurumu yafa ye, ala k'o di an ma. Ka bɔ sunkalo la ka na sunkalo wɛrɛ la o fana ye jurumu yafa ye, ala k'o di an ma. An ka bi juma kutuba kɛnɛ kan an bɛ Bangoni Jaginabugu la Seyid Sharif Usman Madan Haidara ka juma misiri ba kɔnɔ. Sunkalo juma filanan a ye kutuba belebele kɛ an ye, kutuba min kɔnɔ a y'a da don diinɛ womisɛn caman na ni ka walawalaliw kɛ. An ka jɛ an ka misiri wele lajɛ, an ka sɔrɔ ka kutuba شريعة نعوفه. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله يسر غيره وهو عريان. الحق أقول والحق مر وصعب على الإنسان كلنا كذلك القائلون والسامعون مصيبتنا واحدة فإنا لله وإنا إليه راجعون. الحديث قال عليه الصلاة والسلام: نوم الصائم عبادة وصمته تسبيح وعمله مضاعف ودعاؤه مستجاب وذنبه مغفور. اللهم اجعلنا منهم. An bi ala fo ka ala barkada ka ala wale ɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ ala min ye bi juma yirana ya rabbi juma caman bi ala bolo ala k'u yirana hɛrɛ la si kɛnɛya labanko ɲuman o bi ala de bolo ala k'a da n'aw ma an bi hami denbaya musaka minnu na ani an yɛrɛ ka kɛrɛnkɛrɛn hami minnu na ya rabbi ala k'a bɛɛ wuli juma in bonya kama kalo in bonya kama banabaatɔ minnu banna ala m'u kɛnɛyara hami baatɔ minnu banna ala m'u ka hami wulila jɔrɔtigi minnu banna ala k'u ka jɔrɔ wuli ala ka don an n'an juguw cɛ ala k'an s'u la ala ka n'an labila u ye ala ka yafa an ka jurumuw kɔ ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Alhamdulillah, kitabutigi ko a bɛ ala tanu ala min ye sunkalo in kɛ kalo bɛɛ lajɛlen kuntigi ye k'u bila kalo bɛɛ lajɛlen sanfɛ. ala y'a kɛ nin kalo in ye barikaw bɔyɔrɔ ye. Barika da ye kuranɛ de ye,
kuranɛ jiginna alakira ka sallallahu alaihi wasallam ni kalo in de la parce que ko kuranɛ farala ɲɔgɔn kan ala bɛ fɛ min ka fɔ a b'a dɔn min bɛna kɛ k'a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka n'a bila lahu mahafuzu wala la ka bɛn sunkalo de ma kumana ni alakira mako jɔra min na don min na o bɛ ta ka na d'a ma n'a mako jɔra min na don min na o bɛ ta ka na d'a ma kuranɛ kɛra ten de fo ka taa kuranɛ dafa ni ala ka diɲɛ ye mais a jiginna kalo min na o ye nin kalo in de ye kumana an b'a fɔ ɲɛna siɲɛ caman ni yɛrɛ ye hakili kɛ ka kow ɲini dɔrɔn i b'a ye kuma wɛrɛ fɔbaa caya ko tɛ mais tiɲɛ kuma ala ye dusukun minnu d'a ma n'a fɔra dɔrɔn ala bi sɔn dusukuntigi b'a faamu a ka sɔn walima a ka ban an y'a fɔ ye silamɛya a bɛ fɛn fila de bolo el ibadatu wa ta'atu ala batoli ani ala labatoli silamɛya nin fila de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ye mɔgɔ dɔ la tari a na se ka fɔ i ma ko ala ka silamɛ ɲuman filɛ ala bato ani ala labato ala bato n y'a fɔ ye seli y'o ye sun y'o ye jaga y'o ye hiji y'o ye nka sun kele bantiyala pewu ka bɔ o tɔw cɛla ka don tɔ a kɔnɔ n'a y'a lajɛ tuma min na Alahu Taala ye an fa Adama da a y'a bila alijinɛ de kɔnɔ a y'a dɔn foyi ma ɲɛ kelen na n'ale yɛrɛ ala tɛ o la a ye muso da n'o ye an ba Hawawu ye k'a di an fa Adama ma o k'a ɲɛnajɛ u ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ alijinɛ kɔnɔ tuma min na ni o kɛra ala ko a ka bato ka ne ala bato ka ne ala sago kɛ ka kɛ ne ala barika dabaa ye ala m'a fɔ a ye seli ala m'a fɔ a ye sun ala m'a fɔ a ye hiji ala m'a fɔ a ye jagabɔ tuma na bato min ka bɔ ala yɛrɛ bolo n'o de ka di ala ye ka tɛmɛ bato bɛɛ kan ala sɔrɔla k'o d'u ma o ye jumɛn ye a to n da la a to n da la ni ko i ka dan yɔrɔ min na dan ye ala n'a ka jɔn cɛ bato min ka gɛlɛ a bɛɛ ye nin de don o bato gɛlɛma in na tuma min na o dira an fa Adama ma ala ye mun fɔ a ye a ko alijinɛ filɛ don a kɔnɔ a ka di i ye cogo o cogo yiriden o yiriden bɛ alijinɛ kɔnɔ Adama a dun ni ala jɛna n'a ye nka yiri ninnu bɛɛ cɛla yiri kelen filɛ o to ye ka n'o dun o to yen o tuma na n'i ye yiriw dun n'i sera ale ma n'i y'ale filɛ k'a to yen ne b'a dɔn o yɔrɔ la k'u ye ne ala labato bato min ka bon ne ni jɔn cɛ o ye nin ye tuma na kɛnɛkan ko de don an fa Adama ye nin de ta a bɛ baara kɛ nin de kan mɛ tuma min na setanɛ kunna koyara setanɛ y'i kale ala ye a ko n'i ka jɔnw fili nanzo zoro siratilennen bɛɛ dara u ɲɛ ka e ala ka tiɲɛ dogo ka b'u ma n'u bila siramisɛnnin bɛɛ ka kɛ ala ka siraba to yen ala ko nin tɛ baasi ye n'i y'o kɛ dun ne yɛrɛ ala kalenna na jahanɛmɛ sɔsɔ e setanɛ na ani maa o maa tuguri kɔ na jahanɛmɛ sɔsɔ aw la a bɛɛ lajɛlen o tuma na n'an y'a lajɛ setanɛ tuma caman a t'an bali fil ibadat ala batoluw la a ka ca la setanɛ ti don ani ala bato cɛ kosɛbɛ au contraire a b'o k'a ka janjuru yɛrɛ ye k'o k'a ka mɔgɔ malasa yɔrɔ yɛrɛ ye tari a na se k'i sɔrɔ setanɛ bɛ n'i kunu ko i ka wuli ko fajiri sera o t'a tɔɔrɔ k'i to baro la setanɛ bɛ n'a f'i ye seli waati sera o t'a tɔɔrɔ nka min bɛ setanɛ tɔɔrɔ seli kɔfɛ ka ko to ala ta la seli kɔfɛ ka ko to ala ye seli kɔfɛ ka ko kɛ ala ye o de bɛ setanɛ degun kumana an fa Adama setanɛ ma wuli k'a nɛgɛ fɔ a ye ala ko a kana yiri min dun a y'a dun a n'a muso o kisa ka jan an da tɛna don o la tuma min na n'o kɛra n'o o y'o yiri dun o yɔrɔ bɛɛ Alahu Taala k'u ma o tuma na a y'a labɛn sa aw fila bi jigin a bɛna diɲɛlatigɛ la tuma na ala ye an fa Adama ɲininka a bɛ kuranɛ kɔnɔ ko munna ne ala y'a ladi min kɛli la a y'a kɛ n ko a kana yiri in dun munna a y'a dun
o jaabi an fa adama ka o jaabi directi tina mais tafsiritigiw b'a f'i ye ko an fa adama ko ala ma ko n muso de ye nɛgɛn koyi n muso de ko an k'a dun ko ala ko nin tɛ baasi ye ni muso ko a k'a dun i tugura i muso kɔ ka ne ala sɔsɔ o tuma na a ye jigin ka bɔ n ka alijinɛ kɔnɔ a t'a sɔrɔ bilen ni baara tɛ a ye taa a ye na dugukolo kan o tuma na an fa adama ye ala deli a ka yafa ma a ka nin ko dabila ala ko n y'a fari ma nka n ye dugukolo de kɛ a sigiyɔrɔ ye o sanfɛ ye de a bɛ taa balo o sanfɛ ye de a bɛ sa wa o sanfɛ ye de n b'aw labɔ fana o tuma na i ni muso ka taa nka adama e na sɛgɛn e na sɛgɛn a ko muso fana ma tafsiritigiw b'a fɔ ten ko a ko muso ma e ka taa ne sɔnna k'i cɛ nɛgɛn ka ne kota na doni dɔ da i kun i na kɔnɔ ta gɛlɛya la i na den wolo gɛlɛya la den wololi ba na kasi den na kasi o tuma na ni ɲangata in dara an ba hawaw kunna muso mana kɔnɔta ka nɔgɔ dɔ ma dɔ ye nka a si tɛ kɛ lafiya la fo ka taa kalo 9 dafa muso degunnen don ka taa se tin wulili ma o ye ŋuna ni kuma caman ye dekun ye dɛ ka taa se den wololi ma o de la den o de n'a wolola n'a ma kule a man kɛnɛ parce que o de fɔra ye ba na kule den na kulo o tuma na ni u ye nin ɲani in bɔ min a ko an fa adama ma e na sɛgɛn i na nasɔngɔ bɔ e na sɛnɛ kɛ e na ɲɔ ɲini ka di muso ma e na so jɔ muso ye e na muso ka safinɛ sɔngɔ bɔ a ye taa e na sɛgɛn o tuma na a ko nka aw ni setanɛ ka taa aw ye ɲɔgɔn jugu ye fo ka taa diɲɛ wuli o setanɛ kelen de b'an bɛɛ kan n'i ko i bɛ ɲuman ta dɔrɔn a b'i décourager n'i ye juguman ta dɔrɔn a b'i su ka ko de kan o tuma na n'an y'a faamu ka ban k'a fɔ nin kalo in a bonyana kalo tɔw ye mun na parce que ala ka yamaru de bɛ labato a la ala yɛrɛ y'an da ka dumuni diya an ye k'an da ka ji diya an ye o tɛ dɛ k'a kɛ dorura de ye fil hayati an ka ɲɛnamaya tɛ se ka kɛ abada ni ji ni dumuni tɛ ala yɛrɛ de y'a kɛ ten o tuma na o fɛn min ka gɛlɛn an ma kosɛbɛ ani a kɛlen k'an fa adama da a ye muso de da ka d'a ma o tuma na ale bɛ an dɔn kosɛbɛ a ko tuma na a negew a ka fɛn wajibiyalenw n'o ye ji ni dumuni ye a ye ji to ye n k'a ye tan a ye dumuni to ye n k'a ye tan i muso to ye n k'a ye tan i cɛ to ye n k'a ye tan n'aw tilenna ten a ko n tɛ fɛ k'aw sɛgɛn dɛ sun kɔrɔ tɛ a ka sɛgɛn ye n'a delila nin na komi an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ wajulu la sisan adamu ayiwa n'a delila nin na k'i halala to yen n'i delila o la ko i bɛ se ka jɛn haramu kɔ ko sun yɛrɛ kun ye nin de ye o tuma na o la a b'a kalama kabini an ye wajuli daminɛ diɲɛ kɔnɔ yan an bɛ nin kelen de kan an fa bɛ ka nɛni nin de la an ba bɛ ka nɛni nin de la fɛn bɛɛ bɛ ka da an ka nin de la mɛ anw mana ni fila foyi ye an mana ni wuruji ye an mana ni taabolo ye an mana ni fɛn ye k'a ye nin minɛ ko dɔrɔn de a y'a jogo ɲɛ silamɛya yɛrɛ nakun ye jogo dilanli de ye n'a ma se o la dɔrɔn kun tɛ seli la kun tɛ sun na kun tɛ jaga la kun tɛ hiji la a b'a janto nin de la min b'aw bolo ala ta don n'a tilala o la n'a ye fɛn o fɛn minɛ nin kɔfɛ bilahi setanɛ ka janjuru don a tɛ foyi sɔrɔ a la ni dɔgɔyalima tɛ ala ɲɛkɔrɔ lahara a ye sa nin kan o de la sunkalo dira n'i yɛrɛ ye sunkalo lajɛ ka mɔgɔw kɔngɔtɔ lajɛ ka mɔgɔw minɔgɔtɔ lajɛ i kan k'i yɛrɛ ɲininka mun na o tuma na dɔwɛrɛ tɛ o i halala n'i sera ka halala to ala ye ko i bɛ se ka haramu to ala ye o tuma na o bonya dira an ma kalo min na o kalo de bonyana ka tɛmɛ kalo bɛɛ kan o kalo de baraji bonyana ka tɛmɛ kalo bɛɛ kan o kalo de kɔrɔtara ka tɛmɛ kalo bɛɛ kan ko yatimɛw bɛ dumuni na kɔngɔtɔw bɛ fa la o ye yɔrɔ caman ye kɛ mɛ anw fɛ yan yatimɛ bɛ dumuni na yatimɛ tɛ dumuni na la an bɛ min kɛ wulada kelen ka mɔgɔw wele a ye n'an ka dumuni kɛ
au contraire i bɛ mɔgɔ minnu wele olu yɛrɛ nana k'a caman t'u ka so i bɛ mɔgɔ minnu wele a bɛ se ka kɛ ɲɛnajɛ ye i n'olu cɛ sariya bɛ sɔn o fana ma o mais yatimɛw ka fa fantanw ka fa o tɛ wulada kelen a ye na sun tigɛ kɔni a ye o t'o ye kumana fantanw yɔrɔ dɔnnen don bɛɛ n'i sigi yɔrɔ de don dɛsɛbaatɔw yɔrɔ dɔnnen don bɛɛ n'i sigi yɔrɔ de don kumana ala ye hɛrɛni min k'i ye ka seni min d'i ma hali n'a man ca i ka kusa min ye garisɛgɛ la n'i ye dɔɔnin ta ka di o ma o bɛ nisɔndiya min kɛ dɛ i si bɛɛ ala ka sanba kelen d'i ma i k'a bɛɛ sun i t'o baraji sɔrɔ o ɲɔgɔnna baraji sɔrɔ sun na bilahi ka dumuni ta ka di dɛsɛbaatɔ dɔ ma a hakili ka sigi k'a fɔ ni sun tigɛra bi an yɛrɛ bɛ dumuni kɛ wallahi i bɛ baraji min sɔrɔ o la sanba kelen sun i t'a sɔrɔ kumana silamɛya nana an ka hinɛ an ka makari an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn ka dekun wuli n'ala y'a se ka an ye sunkalo dama t'o ye dɛ silamɛya yɛrɛ nakun ye o de ye o kumana a bɛ bonya sunkalo de la parce que sunkalo de la mɔgɔw bolo sunkalo musaka ka nɔgɔ au contraire sunkalo musaka de ka bon parce que don tɔ la n'a ye mɔni sɔrɔ a b'o min sɔgɔmada fɛ ni sukaro kɛra la o don ni sukaro ma hali n'a ma bɛɛ fa n'i ye galamaya 2 sɔrɔ i bɛ t'i ka baara la tilela fana bi ten sura fana bi ten bon n'a fɔra i ka sunkalo jateminɛ a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko dumuni tɛ kɛ sunkalo la ka sɔrɔ sunkalo de ye dumuni kɛ kalo ye munna daraka min tɛ dun suguri min bɛ dun o ye daraka ye o bɛ se ka bila o nɔ na tilela fana min tɛ dun ni sun tigɛra i bɛ sun tigɛ dama yɛrɛ min dun i mana wosonin i n'o san i mana kujiranna i n'o san i mana marabaatiga ye i n'o sara cɛ nin bɛɛ de bɛ taa ko n bɛ sun tigɛ o kumana o dɔrɔmɛ 2 ni 10 dan i bɛ taa sɔrɔ o ka ca hali e ka surafana laada ta yɛrɛ ye kumana toujours sunkalo fɛ kungo de bɛ bonya mɔgɔw bolo ko lafiya de don non dépense kɔnɔna kungo de don nka dutigiw bɛ yan maa t'o fɔ olu ye olu b'o ɲɛ dɔn nka n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn nin kalo in pour que an ka hinɛ sɔrɔ an ka sun ala kama kɔrɔ ye di fɛn min bɛ sun na k'o dɔn sun kun ye min ye k'o dɔn mais fo an ka da la fana sun an y'a fɔ ye siɲɛ caman sun tɛ dama ye kɔngɔ muɲu ye kɔngɔ bɛ muɲu ni ŋaniya de ye f'i k'a dɔn tile mumɛ bɛɛ ko ne sunnen don n'u k'u bɛ maa kɔrɔfɔ ka n'i da don a la n'u k'u bɛ maa jɛrɛ ka n'i da don a la n'u ye kuma jugu fɔ dabali jugu tigɛ maa kama kana far'u kan o kumana i janto i da la sunkalo kɔnɔ ka na fɛn fɔ n'a ye min b'i ka tile kɔngɔna kɛ fu ye a b'a janto ninnu na kumana dekun min bɛ an ka jamana ka bi a ye jamana in lajɛ jamana si tɛ yen tɔɔrɔ bɛ se ka kɛ badabada ye jamana min kɔnɔ jango an ye silamɛ jamana ye kuranɛ min bɛ kalan yan dugawu min bɛ kɛ yan saraka min bɛ bɔ mali kɔnɔ hali a ɲɔn tɛ bɔ makan suni don o don i na dɔ ye k'u bɛ kuranɛ kalan na mais o bɛɛ kɔ dɔ de bɛ fara tɔɔrɔ kan parce que ni hɛrɛ bariko nana a ka dugu la walima a ka so fo a k'a dayɛlɛ yɔrɔ de dɔn fo a dayɛlɛla ka y'aw bolo ni hɛrɛ kɛra k'a ka dugu fa n'a ma se k'a dayɛlɛ essence bɛ bariko kɔnɔ essence tɛ mobili kɔnɔ bariko ma se k'a dayɛlɛ mobili de bɛ taa bon an bɛ ka balo ten de fɛn min n kelen n bɛ balawu jigin jamana kan ni jamana taabolo yɛrɛ kɛra o ye ka tila ka kuranɛ kalan o bɛ mun ye jamana in taabolo ye mun ye lutiya a y'o lajɛ cɛ ni cɛ ka se ɲɔgɔn ma ala ye jamanaw halakɛ a la mais o kɛra sangawuli y'an fɛ yan muso yɛrɛ ta farala a kan hali kuranɛ m'o fɔ nko farala a kan nin de dabali jugu bɛ ninnu bolo an ka mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ mɔgɔw ka ban u la taara n'an sago sɔrɔ a lajɛ n b'aw sɔmi ninnu de la qualité ka ca o bɛ se ka bɔ fan bɛɛ fɛ u bɛ se ka bɔ ni dabali bɛɛ ye u bɛ se ka bɔ ni fɛɛrɛ bɛɛ ye u ye nin de kɛ Sheikh Fil la Égypte Sheikoba a ka bon bɛɛ bolo mais dɔrɔn a ma sɔn ka t'u ka sira fɛ a bɛ kira mankutu a bɛ kira bɔnnaw mankutu jamaba b'a kɔ u nana muso dɔ de bila ka taa fɛ yen janɛmɛden dɔ k'o sara k'o ka taa
manamana ko k'a la ka sɔrɔ k'a fɔ a binna kan o taara dɔrɔn k'i bolo bɔ k'a don a bolo seko ninnu maabaw de don c'est-à-dire min bɛ e hakili la ani min b'olu hakili la a ka jan ɲɔgɔn na muso y'a bolo bɔ ka siɲɛ na ale kɔni bolo c'est-à-dire nin bɛ mun ye ala de kama a bɛ fɛ n k'a bolo minɛ o ala kama o ka diya ye quoi hali n'o ti bɛn kɛnɛkan sariya la tabaruku sira kan o bɛ kɛ seko y'a bolo don a bolo dɔrɔn a ye seko sama ka bin a kan ka kule o y'a sɔrɔ labɛn bannen don u wulila ka don yanni cɛkɔrɔba ka se k'a yɛrɛ wuli mɔgɔ nana cɛkɔrɔba sɔrɔ a kan journaliw bɛɛ bɔra sa ka n'i miiri lebu si la ka n'i miiri kumajugu si la o ma min da Cheikh Fil kan ka lebu ka hayibu u ko qu'est-ce qu'il b'a fɔ ni cɛkɔrɔba in kun bɛna misiri la a bɛna bɔlɔmɔlɔnin de fɛ n'a tɛmɛna minnu na u b'a jirajira ɲɔgɔn na u bɛ ho t'a la ala ka jɔn dɔ de bɛ yen o ko ale tɛ se ka nin to tan ale de wulila k'a cɛsiri ka ko ɲɛɲini ala y'a dɛmɛ fo a taara ka taa nkalontigɛla ta a tɛgɛ ma a ka jɔ a la ka tila ka docteurw ta ka Cheikh Fil passe u ma docteurw ko c'est-à-dire nege min bɛ cɛ minɛ n'i bɛ muso nege minɛ ni o nege ye n'a bɛ fɔ o ma cɛ ni muso cɛ n mago bɛ muso la n bɛ gɛrɛ a la a ko c'est-à-dire n bɛ exemple de d'aw ma n'a sɔrɔla fɔ fɛn kɛmɛ ka y'i la fɔ fɛn kɛmɛ de ka y'i la pour que i ka se ka muso nege minɛ ko o kɛmɛ min kan ka y'i la ko hali 10 tɛ Cheikh Fil la bilen hali 10 t'a la c'est-à-dire a bɛ fɔ tuma min na cɛkɔrɔba bɛ se ka kɛ muso fɛ cɛkɔrɔba bɛ se ka muso nege minɛ ko ni fɛn kɛmɛ de bɛ dafa n'o b'i kɛ ka muso nege minɛ ko hali o 10 tɛ Cheikh Fil la c'est-à-dire o kɔrɔ ye a yɛrɛ halala musow a tɛ se ka s'u ma bilen a yɛrɛ furumusow Cheikh Fil yɛrɛ furumusow a tɛ se ka se olu ma bilen i y'a ye bon munna pour que dɔrɔn a t'an ka sira kan a ka jama ka bon an ka lebu bon ni dabali ninnu de bɛ anw bolo ninnu bolo k'a tigɛ fo an ka hakili di aw fana ma a ka kɛ hakili ala ye Cheikh Fil wasa n'o tɛ a kun bɛ sa ka sɔrɔ a sakuma yɛrɛ ma se a kun tɛna misiri yɛrɛ sira normal fɛ bilen a b'i dogo de pour que ka misiri sɔrɔ nkalonfin hali a yɛrɛ muso a tɛ se ka s'a ma k'o binna walimuso kan ala ka hakili ɲuman d'an ma kalanw ye ninnu de ye a bɛ ninnu de bila hakili la an ka diɲɛlatigɛ bɛ ka taa nin de kan u karamɔgɔw y'u dege min na ko i jugu a faga n'i ma se o la dɔrɔn ko a tɔgɔ tiɲɛ a lebu a hayibu ko sariya la ko fɛn t'a la dɛ k'o bɛɛ ye kɛlɛkɛminɛ de ye bilahi n'u bɛ kuma u b'u kale ala la u b'u kale kaleni jugu bɛɛ la parce que u karamɔgɔ y'a f'u ye ko baasi t'a la ko diinɛ dɛmɛni don ala ka hakili ɲuman d'an ma ala k'an laban ɲɛ an jurumu ala ka yafa ala k'an hakiliw to an bolo ala kana setanɛ s'a la ala kira bonya kama sɔli ala rasul alhamdulillahi rabbil alamin badenw ni kutuba duman in de kɔfɛ a sɔrɔla ka na juma seli yɛrɛ kɛ ni jama ye arakan 2 min ma kɛ kalan kuntagala janbaw ye Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب
وإلى ربك فارغب. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. o bannen kɔfɛ o sɔrɔla ka duwawu kɛ naba bɛɛ lajɛlen ye ni ka mɔgɔw labila an b'a deli ala fɛ juma caman bɛ ala bolo ala k'o yira ne n'aw la an ka sarakati bɔlenw an ka sunkɛlenw an ka hijikɛlenw ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an bolo juma wɛrɛw bɛ ala bolo ala k'o yira an na an b'aw bila yan wa shukran lakum fi amanillah. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا